بسم الله الرحمن الرحيم. Lamini k'a fɔ a ye Ala wele ko Alahu, aw idu rahmana, wala ka Ala wele ko rahmanu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya rahman, ya rahman. Abu Jahalu de ko ko Ala kira ko ko anw ka ko an kana ala batofɛn fila wele, ko ale yɛrɛ ye filanan fara Ala kan. A ko Ala, a ko a tilala k'a fɔ ko rahmanu. Ala y'a jira la k'a fɔ ko Alahu de ye rahmanu ye, rahmanu de ye Alahu ye, a bɛɛ ye Ala kelen de ye. O yɛrɛ dama tɛ, tɔgɔ tɔw bɛ yen nɔ. Alahu ni rahmanu, o dama tɛ dɛ, tɔgɔ tɔw bɛ yen nɔ. Nam. Ayyama, togo togo. Tad'u. Ayyama, togo togo. Tad'u, n'a ye Ala wele a tɔgɔ ninnu na. Tɔgɔ bɛ Ala ye, al-husna, n'o ka ɲi. A tɔgɔ ɲuman bɛ ayi, ne ka ne ka tɔgɔ bɛ Ala ye, tɔgɔ minnu ni o ka ɲi. Bon, n'i ye a lajɛ yan nɔ, i b'a sɔrɔ Ala tɔgɔw tilalen don. Komi an y'a fɔ aw ye, an ye layidu ta aw ye k'a fɔ an ni aw bɛ kuma Ala tɔgɔw kan bi, insha Allah. Nin y'an selen ye o yɔrɔ la. Kunun an kun sera yɔrɔ in na, mais waati to kun tɛ an bɔ bilen ka fɔ an ka kuma a kan ka ɲɛ. Kalandenw, ko maa b'a kalama cogo min, an bɛ dɔnni ɲininaw de ye. An bɛ ka laɲini, laɲini kelen de ye. O ye jumɛn ye? An ka an sago sɔrɔ diɲɛ na ani lahara la, k'a sɔrɔ an bɛ ka baraji sɔrɔ n'an ka baaraw ye ani an ka Ala welew ye, k'a sɔrɔ an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. An ma don Ala tinɛmako la, an ma don Ala gasimako la. Yiriwali bɛ halala la ka bɔ haramu ma. An b'a fɛ de ka a k'a faamu quoi, k'a fɔ ko Ala tɔgɔ jɛlenw bɛ yen nɔ, duwawu ɲumanw bɛ yen nɔ, duwawu salenw bɛ yen nɔ. I ni Ala cɛ, fo ni saliyara de. Ni fantanya kɔni donna saliya kan, ne kɔni tɛ cogo dɔw la. N'o tɛ, n'i kɔni ma saliya, ni i sera ka Ala wele n'u ye, Ala bɛ sago d'i ma dɛ. Wa k'a fɔ fɛn min don ko an bɛna dɔ fɔ k'a tɔ to kɔfɛ, o tɛ dɛ. Foyi tɛ kɔfɛ, an b'a bɛɛ de fɔ. Fɛn min don, a b'an bɛɛ lajɛlen nafa. Naam, a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? An kun ye Ala bɛ wele ni tɔgɔ minnu ye, dɔnnikɛla dɔw ye baara kɛ ka kɔn an ɲɛ. Ne kun y'a fɔ aw ye n ko tɔgɔ 99, n ko Yusufu Nabahani, n ko ale ye 99 wɛrɛ fara kan. N kun y'o fɔ aw ye, a bɛ san damadɔ bɔ, nka Ala kun m'a nɔgɔya an ka na n'a ye kɛnɛ in kan. 99 filanan in bi, ni Ala ka diɲɛ ye, a bɛ yan nɔ, nka ale tɛ se ka kopi ka di bi. Ni Ala sɔnna, sini an bɛ na n'ale ye, Ala ka tɔgɔ 99 filanan ye. Bon, nka o 99 filanan in, bɛn ma kɛ a bɛɛ la quoi, k'a fɔ a bɛɛ ye Ala tɔgɔ ye. Bɛn ma kɛ a bɛɛ la, mais bɛn kɛra caman na a la. Bari n'i ye Ala tɔgɔ yɛrɛ minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ, n'i y'u ta k'a lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ 99 kɔfɛ, min bɛ kuranɛ kɔnɔ, a bɛ surunya 20 na. Bon, o min bɛ hadisi fana kɔnɔ, o fana bɛ surunya 10 na. O kɔrɔ, min yɛrɛ sabatira kuranɛ hadisi kɔnɔ, o ka ca ni 99 ye. Mais 99 in kɔrɔ tɛ hasiru ye, k'a fɔ ko tɔgɔ wɛrɛ tɛ Ala la 99 in kɔ. Laɲini t'o ye dɛ. 99 in sugandira Ala tɔgɔw la. Ni maa min y'olu tanga, ɔ tangali, hali n'a y'a sɔrɔ dɔnnikɛlaw u ma ɲɔgɔn faamu a la kosɛbɛ. Caman ko ko ka durusi, caman ko k'a maana faamu. Ɔ a mana kɛ cogo o cogo, hadisi kɔni y'a jira ko ni maa min y'o tanga, k'i bɛ don arijinɛ kɔnɔ. Ɔ o kosɔn u ye 99 in sugandi, nka a kɔrɔ tɛ ko tɔgɔ wɛrɛ tɛ Ala la ni 99 tɛ. Ala kira ka hadisi sahalen bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ Ala deli ni tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye, ni Ala y'a yɛrɛ wele ni o tɔgɔ ye, walima ni i ye maa dɔ ladɔnniya i ka o tɔgɔ in na, walima ni e yɛrɛ sugandira ni o tɔgɔ in ye i ka dɔnni dogolen na. Bon, maa kana miiri ko nin ye Ala tɔgɔ bɛɛ ye dɛ. Ayi, Ala tɔgɔ dɔ bɛ se ka ye yen nɔ. Ala ye maa dɔ sugandi ni o tɔgɔ in ye, o bɛ Ala wele n'a ye yɔrɔ min dɔrɔn, a b'a jaabi. O tɔgɔ bɛ Ala kira y'o sabati, sallallahu alaihi wasallam. Wala lasirariw bɛ yen, a bɛ dɔw bolo, n'u ye Ala wele n'a ye yɔrɔ min dɔrɔn, a b'a jaabi. Wala Ala yɛrɛ fana sugandila ni tɔgɔ dɔw ye, mɔgɔ t'o dɔn. Wala mais 99 in kɔni, ayiwa, o bɛ, o ye Ala tɔgɔw dɔw ye. Wasa yɛrɛ b'o la. Ee, an karamɔgɔ dɔ bɛ ko Dimiyati, ale ye bayitu dɔ dilan o la. Bayitu in, ne yɛrɛ kɔni, tiɲɛ yɛrɛ la, an y'an ka denmisɛnya bɛɛ kɛ, ni dugu jɛra, ne tun tɛ bɔ n ka da fɛ fiyewu ni n m'a kalan. O y'a sɔrɔ kabini an ka dɔgɔ, i y'a faamu. Bon, ni ne ko n ye nafa min sɔrɔ a la, n b'a ɲɛfɔ aw ye yan nɔ, a bɛ kɛ gasi ye dɔɔni quoi. N'o tɛ, a ka ɲi, tɔgɔ in ka ɲi. Asmaul husna, ka dɔnkili, dɔnkili min dɔn, mako bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. Wala an delila ka o kɔni dɔnkili yan nɔ, mais tabarukan na, n bɛ se ka kan. Badatu bi bisimilahi walhamdi awalan ala ni'ami lam tuhsa fi ma tanazzala. Wala ni telefɔni bɛ maa in bolo, i bɛ kan in ta. A fɔ kun y'o de ye, yalasa n'a ko a bɛ a kalan, a kana ɲagama bolo quoi. Wala damadɔ bɛ se ka ye yan nɔ, nka yeba ninnu ta ninnu, waribu bɛ se ka y'a dɔw la. Caman bɛ k'a fɔ ko nin ye kɔrɔlen. Ko jumɛn? Caman bɛ k'a fɔ ko nin ye kɔrɔlen ye. A b'u bolo wa? A banna. Badatu bi bisimilahi walhamdi awalan ala ni'ami lam tuhsa fi ma tanazzala wa ba'da salati llahi summa salamuhu ala al-mustafa sirri liwujudi mukammila fama ma ahalla bi mri'in ma ahammahu tilawatu asma'il ilahi idha khala فنسألك اللهم أمنا ورحمة وسترا جميلا دائما متفضلا وكن يا رحيم راحما ضعف قوتي ويا ناصر كن لي نصيرا وموعلا ويا ربي يا قدوس كن لي منزها من الشر سلم يا سلام مبدلا ويا مؤمن هب لي أمانا مسلما وسترا عظيما يا مهيمن مسبلا ويا مؤمن هب لي أمانا مسلما وسترا عميما يا مهيمن مسبلا أذل يا عزيز ذل أني فلم أزل بإذنك يا جبار مكفا مجملا وأصغر وضع ذا الكبر يا متكبر ويا خالق اجعل لي عن الخلق معزلا ويا بارع الأنفاس قد بت مبرئا بك السقم عني يا مصور زولا سألتك يا غفار غفرا وتوبة وبالقهر يا قهار خذ من تحيلا وهب لي يا وهاب علما وحكمة وللرزق يا رزاق كن لي مسهلا وهب لي يا وهاب علما وحكمة وللرزق يا رزاق كن لي مسهلا وبالخير يا فتاه فاتح وبالهدى وبالعلم كن لي يا عليم مفضلا ويا قابل قبل روح كل معاند ويا باسط النعماء زدني تجملا بعزك قدري يا معز معزز مذل فكن للظالمين مذللا ويا خافر اغفر قادر كل معاند ويا رافع ارفعني على رغم من قلا سمعت دعائي يا سميع فكن إذا بصيرا بها لراهما متقبلا إلى حاكم أشكو ظلامة معتدي هو العدل كم أردا ظلوما مجدلا لطيف بها لراهم للشكاية خبير بها لإن تضيقت هللا فلا زلت أهفو والحليم مسطر وربي عظيم العفو إن زغت أمهلا غفور عقل واغفر الذنوب وإثرتي شكور فوالي شكر قلبي لمغفلا وعلي مقامي يا علي فلم أظل بكبرك قدري يا كبير مبجلا حفيظ لروحي لا يعود حفظه معيذ فكن للقوت يا ربي مرسلا حفيظ لروحي لا يؤودك حفظه معيذ فكن للقوت يا ربي مرسلا ذمامك حسبي يا حصيب فأحمني وأنت جليل كن لقدري مجللا كريم العطايا ربي أجز لعطيتي رقيب على الأعداء يكفي إذا كلا دعوت مجيبا آمنا متقبلا كثير العطايا واسع الجود مجزلا وأنت حكيم يا إلهي فعافني ودود فكن للود في القلب منزلا مجيد فمجد ذكر قدري لدى الورى ويا باعث بعث جيش نصري مهرولا شهيد على قوم بما كان منهم فيا حق خذ بالثأر منهم معجلا وأنت وكيلي يا وكيل عليهم واصبي إذا كان لي قوي موكلا متين فمتن قوتي وتولني فيا فمن يا ولي منك أولى لي بالولا متين فمتن قوتي وتولني فمن يا ولي منك أولى لي بالولا حمدت حميدا لم يزل متفضلا ومحصي لمن عادى مجيدا ومخزلا حمدت حميدا لم يزل متفضلا ومحصي لمن عادى مبيدا ومخزلا بدأت بجود منك يا مبدئ العطاء وأنت معيد كل من فات أو خلا ومهي فوسع لي حياة نقية مميت فعجل موت خصمي منكلا ويا حي أذهب موت قلبي فلم أظل بذكرك يا قيوم ما دمت موصلا ويا واجد أوجدي لنا كل نعمتي ويا ماجد مجدني وكن لي معولا ويا واحد ما لي سواك مفرج ويا صامد فرج وقل همك انجلا ويا قادر أهلك أدوي بكيدي ومقتدر أردلك الزبل مقولا ولا زال ذكري يا مقدم في العلا وذكر عدوي يا مؤخر أسفلا إلى السبق قل يا أول أنت أول ويا آخر ختم لي أموت مهللا وأظهر إلى الحق إنك ظاهر ويا باطن كن للباطل مبطلا ويا واليا أصله ولاة الأنام كي يسير ويا متعالي بالعدل بالملا ويا واليا أصله ولاة الأنام كي يسير ويا متعالي بالعدل في الملا ويا بر اعمرني ببرك وكفني زوالا ويا تواب تب وتقبلا ومنتقم ربي انتقم لي من العدا وجد واعف عني يا عفو مفضلا وكن لي رؤوفا يا رؤوف ومسعفا ولا زلت لي يا مالك الملك معقلا وأفرغ علي ذا الجلال مهابة فجورك بالإكرام لا زال مهطلا ويا مقسط ثبت على القسط نياتي ويا جامع جمال رغدا سائر الملا غني يواري الفاقر أني بالغنى ومعني فأعذب للقناعة من هلا ويا مانع منعني من السوء وحمني ويا نور كن للحاسدين منكلا ويا نافع انفعني بعلمك واهدني ويا نور كل النور في القلب مشعلا إلى الحق يا هادي هدني ببدائعي من العلم زدني يا بديع توصلا وأبق الهدى في القالب يا باقيا وكن لعلم النهى يا وارث لي موصلا على الرشد ثبت يا رشيد عزائمي على الصبر هب لي يا صبور تجملا أعذني يا معيث يا واسع العطاء وباليسر أسري يا قريب فعبدلا بأسمائك الحسنى دعوتك سيدي وجئت بها يا خالقي متوصلا بأسمائك الحسنى دعوتك سيدي وجئت بها يا خالقي متوصلا ومبتهلا ربي إليك بجاهها وراج بفضلها لمنى ومؤملا فقابل إلهي بالرضا منك وكفني صروف زماني مكثرا ومقللا وجد واعف وارحم واكفي وانصر على العدا وتب وهد واصلح كل شيء تخللا وجد واعف وارحم واكفي وانصر على العدا وتب وهد واصلح كل شيء تخلخلا وصلي وسلم بكرة وعشية على المصطفى ما صاح رعد وجلجلا وأصحابه والآل والرسل كلهم وبعد فحمد الله ختما وأولا وأصحابه والآل والرسل كلهم وبعد فحمد الله ختما وأولا nin de ye kasidatu dumuyatiya ye ala tɔgɔ 99 a ye damakasi kɛ n'a ye fɛn dɔ nin ye kanzu de ye voilà nin kanzu de ni maa min kalanden min kɔni sera k'a faamu walima ala delila min sera k'a faamu ka to ka ala deli n'a ye i b'i poro fɛn caman kan a ka fisa n'a ye dɛ awɔ misaliya sisan n'anw min ye dɔnni ɲinina ye hali n'i ma se k'a bɛɛ ta i bɛ baiti dɔw ta a ɲɛma quoi n'an ko an bɛ don o kɔnɔna na ko waati bɛ ban an bolo o kosɔn an tɛ se ka janya n'o ye kosɛbɛ ee min bɛ se ka taa fɔlɔfɔlɔ ye min ye ne bolo ee o ye an ɲɛ bɛ wahabu ya wahabu wahab liya ya wahabu ilman wa hikmatan wali rizqi ya razaq kun li musahilan wa bil khairi ya fattah faftah wa bil huda wa bil ilmi kun li ya alimu mufaddilan dɔnni ɲinina bolo i bɛ ala deli ni nin ye 313 n'i ka nafilaw sali wahab liya ya wahabu ilman wa hikmatan nin ye ilhamu de ye n'a kɛcogo wɛrɛ min bɛ bɛn sariya la n'a o y'i diya i b'a kɛ ten i y'a ni nesanu sanji dɔ bɛ yen ko nesanu ji a sanji in tɛmɛna a ma mɛn awɔ a tɛmɛna a tɛmɛna a tɛ tɛmɛ tile 10 kan ji dɔ bɛ yen ko nesanu ne tun ko denmisɛnw k'a ji min a tɛ yen sanji min tɛmɛna koyi o dara min kan ni awɔ voilà ale ji ani nin ilhamu de don i b'ale ji in kɛ k'a ko i b'a sɛbɛn k'ale ji in kɛ k'a ko i b'a kala ji na i b'a min o ka ɲi kosɛbɛ bon n'o ma sɔrɔ zamzam ji zamzam ji santa bɛ sɔrɔ e b'o kɛ a la k'a min n'a ye wahab liya ya wahab ilman wa hikmatan i bɛ dɔnni sɔrɔ i mana dɔnni min sɔrɔ fana i bɛ i ka sutura sɔrɔ n'a ye diɲɛ lahara la gɛrɛsɛgɛ kɔni parce que dɔnnikɛla ka défaut ye min ye ni fɛn t'i bolo ni mɔgɔ n'i kɛra dɔnnikɛla cogo cogo ni fɛn t'i bolo vraiment i ka dɔnni bɛ don bɔgɔ la quoi bon dɔnni ni gɛrɛsɛgɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc ninnu fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wahab liya wahab ilman wa hikmatan wali rizqi ya razaq kun li musahilan voilà wa bil khairi ya fattah faftah wa bil ilmi kun ya alim fadila o ye a nafama yɔrɔ dɔ ye a ka ca. O tɛmɛnen kɔ, a ko yɔrɔ min ko latifun bi hali rahimu li shikayati khabirun bi du'fi, komi ale nusuka in ani ne y'a durusi ni nusuka min ye, o tɛ kelen ye kosɛbɛ. Ne y'a durusi ni nusuka min ye, ko latifun bi hali rahimu li shikayati, li shikayati, ale y'a kɛ li shakiyati. Bon, khabirun bi du'fi, wala ale y'o fana kɛ bi hali ye, mais ne y'a kalan min na, o ye bi du'fi, khabirun bi du'fi in tadayaqtu halala. O baiti in fana, i b'o baiti in ta, latifu a duwawu 7 bɛ yen nɔ. I bɛ latifu nati ni am khabiru jate ye. Latifu duwawu 7 durusilen t'aw si bolo wa? Duwawu 7 bɛ latifu la, a n'o de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Naam, o jumɛn ye? Naam, latifu duwawu fɔlɔ, a duwawu fɔlɔ: Allahumma ultuf bi fi taysiri kulli amrin asirin, fa inna taysira al-asiri alayka yasirun, fa as'aluka taysira wal mu'afata fi dunya wal akhirati. O ye duwawu fɔlɔ ye. A duwawu filanan: ya latifan fawqa kulli latifin, ultuf bi fi umuri kulliha kama tuhibbu wa ardini fi dunyaya wa akhirati. O ye latifu duwawu filanan ye. Latifu duwawu sabanan: ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi, ultuf bi ya latifu ya alimu ya khabiru. Latifu duwawu naaninan: allahumma kama latafta bi fi azamatika duna lutafai wa alawta bi azamatika ala al-uzamai wa alimta ma tahta ardika ka ilmika bima fawqa arshik, فكانت وساوس الصدور كالعلانية عندك، وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك، اجعل لي من كل هم أمسيت فيه فرجا ومخرجا. I b'i ka hami ŋaniya yɔrɔ la, ij'al li min kulli hammin, hami dɔrɔn i bɛ miiri fɛn fɛn bi k'i hami, i b'o bɛ miiri, i b'i man yɔrɔ la k'o miiri. O kuma na, o ye awa: allahumma inna afwaka an zunubi wa tajawuzaka an khati'ati wa satraka ala qabihi amali atma'ani an as'alaka ma la astawjibuhu mimma qasartu fihi, ad'uka aminan wa as'aluka musta'nisan, fa innaka al-muhsin ilayya wa ana al-musii ila nafsi fima bayni wa baynak, tatawaddadu ilayya bi ni'amika wa ataba'adu ilayka bil ma'asi, walakin thiqatu bika hamalatni ala al-jara'ati alayk, fajud bi fadlika wa ihsanika alayya, innaka anta tawwabur rahim, fa innaka qulta wa qawluka al-haqqu, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man sha'a wa huwa al-qawiyyul aziz, ya latif ya khabir ya hafiz. O ye duwawu naaninan ye. Duwawu duurunan: Allahumma inni as'aluka ya latifan qabla kulli latifin, ya latifan ba'da kulli latifin, ya latifan latafa bi khalqi samawati wal ardi, as'aluka bima latafta bihi bi khalqi samawati wal ardi an taltufa bi fi khafi lutfika al khafi min khafi lutfika al khafi, innaka qulta wa qawluka al haqq, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al qawiyyul aziz, innaka latifun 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 la siɲɛ Latifu duwawu wɔɔrɔnan: Allahumma inni as'aluka lutfa fima jarat bihi al-maqadir. O ye wɔɔrɔnan ye. Duwawu wolonfilanan, a bɛ fɔ o ma ko hizbu lutfi: Allahumma ij'al afdala salawati wa anmal barakati wa azka tahiyyati fi jami'il awqati ala ashrafil makhluqati sayyidina wa mawlana Muhammad akmal ahli al-ardi was samawati, wa sallim alayhi ya rabbana azka tahiyyati fi jami'il khatawati wal lahadati. Allahumma ya man lutfuhu bi khalqihi shamilun wa khayruhu li abdihi wasilun. وستره على عباده سابل لا تخرجنا عن دائرة الألطاف وأمنا من كل ما نخاف وكلنا بلطفك الخفي الظاهر يا باطن يا ظاهر يا لطيف نسألك وقاية اللطف في القضاء وتسليم مع السلامة عند نزوله والرضا وودادك نعم والرضا هكذا اللهم إنك أنت العليم ما سبق في الأزل فحفنا بلطفك فيما نزل يا لطيفا لم يزل واجعلنا في حرز من التحصن بك يا أول يا من إليه الالتجاء وعليه المعول ka d'a ma nin de duwa wolonwulanan ye nin la nin duwa wolonwula ni ala sɔnna n b'a layidu ta sini n b'a duwa wolonwula an b'a sɛbɛn ɔ nka n'a sɛbɛnna sa ani sɛbɛnnikɛla ninnu de o ka nɔgɔn ayiwa parce que ne kɔni b'a sɛbɛn ka den 10 ɲɔgɔn bɔ ne b'a tɔ fɛn ni nin ye latifu don bon n'a y'a sɔrɔ maa min yɛrɛ fana ni hali telefɔni b'i bolo ni internet b'a la han asmaula ka ala wele n'a tɔgɔ ninnu ye kitabu dɔ bɛ yen nɔ ko al-istighathatul kubra bi asma'illahi al-husna a bɛ taba la quoi a bɛ masin na n m'a dɔn yala santa bɛ sɔrɔ an ka makitaba ninnu na al-istighathatul kubra bi asma'illahi al-husna al-istighathatul kubra bi asma'illahi al-husna latifu duwa wolonwula bɛɛ b'o de kɔnɔ kuranna rabbana rabbana ninnu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ala tɔgɔ 99 fɔlɔ ni filanan a bɛɛ bɛ o kitabu de kɔnɔ al-istighathatul kubra bi asma'illahi al-husna li Sheikh al-Qadi Yusuf an-Nabahani ale de ka kitabu dilanlen don ale ka istighasatu na ka ala wele ni a tɔgɔ ninnu ye nasira damadɔ bɛ ale bolo a la a nasira fɔlɔfɔlɔ i bɛ se ka ala wele a tɔgɔ minnu nana kuranɛ kɔnɔ k'a bɛ tugu ɲɔgɔn na ka kuranɛ jigin n'i bɛ kuranɛ jigin i mako kama o ka teli kosɛbɛ aa ala tɔgɔ minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ a nana kuranɛ kɔnɔ k'a tugu ɲɔgɔn na tɔgɔ min ale b'a di o cogo la fo ka taa bila wanasi ka taa alifatiha la ka taa bila fo nasi a bɛ bisimila ninnu bɛ ta misaliya la n'a donna alifatiha la a b'a ko ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rabbu ya Rahman ya Rahim ya Maliku i b'a sɔrɔ n'i ye alifatiha lajɛ i b'a sɔrɔ ala tɔgɔ minnu b'a kɔnɔ o ye ninnu de ye ni bisimila farala kan bon n'a bɔra yen a bɛ na bakara la ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rabbu ya Allah ya Muhitu ya Allah ya Qadiru ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Alimu ya Hakim ya Alim i b'a sɔrɔ ala tɔgɔ o tɔgɔ bɛ bakara kɔnɔ a b'a bɛɛ tugu tugu ɲɔgɔn na ka taa fo ka taa ban bon n'i sera ka nin kɛ i bɛ kuranɛ jigin ka ala tɔgɔ o tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ i y'a dɔn ismul azam ko kɔni o banna sa ala yɛrɛ ka kitabu a tɔgɔ o tɔgɔ nana a kɔnɔna na i b'a bɛɛ fɔ ni i tilala i b'i ka dugawu kɛ a yɛrɛ bɛ dugawu dɔ dilan k'a d'i ma fana koyi awɔ a bɛɛ bɛ kita al-istighathatul kubra a bɛɛ b'o kɔnɔ maa si kana fɔ ko ala tɔgɔ tɛ n bolo bilen koyi ayi ni nin kɔni b'i bolo kama a banna ni kamana ko nan'i la dɔrɔn i bɛ i bɛ dugawu i bɛ nin ta ala tɔgɔw don ala tɔgɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan foyi faralen t'a kan ni ala tɔgɔ tɛ a b'a tugu tugu ɲɔgɔn na fo ka na kuranɛ jigin o ye a nasira dɔ ye bon a bɛ asmaul husna ninnu fana wele o cogoya la fo ka taa fana ban n'a tilala min na a bɛ dugawu jan dilan arabukan cɛɲɛ na fo k'o fana ban aya ee naam ka ala wele ni asmaul husna o tɛmɛnen kɔ a fɔra ko minnu ye ismul azamu ye a bɛ ala wele n'olu fana ye k'o tugu ɲɔgɔn n'o fana banna tuma min a bɛ ala wele ni ala tɔgɔ 99 filanan min n'an y'a fɔ a bɛ ala wele n'o fana ye naam naam o de ye asmaul idrisiya a bɛ ala wele n'a fana ye. Asmaul Idrisiya in kɔni i bɛ Ala wele n'a fana ye. Naam. Hakaza. Ee o jumɛn ye ya Allah ya hu naam ya Allah ya huwa ya ba ya badi'u aw ya Allah ya huwa ya badi'u o ye mi Ala tɔgɔ 92 filanan de filɛ nin ye ya badi'u ya qadimu ya daimu ya qaimu ya fardu ya abadu ya a'azzu ya a'la ya qabid ya basit a y'o fara o bɛ don in na ya ba'isu ya warisu fana bɛ don in na ya hannanu ya mannanu ya dayyanu ya musta'anu ya burhanu ya bahiru ya ghalibu ya sayyidu ya hakim ya adilu ya adilu ya muqsitu ya rashidu ya rashidu ya jalilu ya jamilu ya kafilu ya mubinu ya munibu ya mu'ibu ya muniru ya saburu o bɛ don in na ya wajidu ya majidu ya barru ya abarru ya barru naam hakaza ya sami'u ya dafi'u ya sadiqu ya fatihu ya muhyi o bɛ don ya naam ya mub naam hakaza ya jawadu ya mutafaddilu ya qasim ya muhsinu naam hakaza ya mu'ithu ya mun'imu naam naam ya waqi naam ya tamu naam hakaza ya mudabbiru ya wali ya rabbal alamin ya malika yawmiddin ya arhamar rahimin ya ahkamal hakimin ya ahsanal khaliqin ya asra'al hasibin ya khairal hakimin ya khairar rahimin ya khairar raziqin ya khairal ghafirin ya khairal fatihin ya khairal fasilin ya khairal nasirin ya khairal warisin ya khairal munzilin ya ahlat taqwa naam wa ahlal maghfira ya dhal arsh ya dhar rahma ya dhal maghfira ya rabbal izza ya rabbal mashriqaini ya rabbal maghribaini ya faliqal isbahi ya faliqal habbi wan nawa ya qabilat tawb ya fa'alan lima yurid ya ni'mal mawla ya ni'man nasir nin ye 99 filanan de ye ne bɛ Ala wele tan o tuma na i bɛ sɔrɔ ka Ala wele ko allahumma lakal hamdu kullu la qabila lima basatta wala basita lima qabadta wala hadiya liman adlalta wala mudilla liman hadayta wala mu'ti lima manata wala mani lima a'tayta ka turu a laban ma nin ye al-isti'asatul kubra bi asma'illahi al-husna kuma bakurunba fɔ la a bɛ tɔgɔ in ta dɔrɔn n'i ye tɔgɔ in yɛrɛ ni internet b'i bolo n'i y'a gosi a kan dɔrɔn a bɛ sin k'a bɔ k'a d'i ma kitabu bɛ kitabu bɔ k'o d'i ma Ala ka n'aw dɛmɛ. Bisimilahi komi an y'a fɔ a ye cogo min Ala tɔgɔ dɔw ye ismu zati Ala yɛrɛ jati tɔgɔ Ala jati tɔgɔ o de ye Ala ti mankutu ni tɔgɔ min fɔnkɔɲɔgɔnya ye n'a fɔra ko jati tɔgɔ ye tɔgɔ jumɛn ye i b'a fɔ contraire tɛ min na Ala tɔgɔ la Ala tɔgɔ min awa n'i ko azizu Ala ye azizu ye o contraire ye jumɛn ye o ye zalilu de ye a Ala tɛ wele ko zalilu o ye nɛni de ye voilà o ye hayu hayu o ye Ala jati tɔgɔ de ye o t'a ka mankutu o tɛ baara tɔgɔ ye o ye jati tɔgɔ de ye b'a dɔn contraire t'o la parce que Ala tɛ mayitu ye. Ala ye hayu de ye. Fɛn fɛn b'o cogo la, samiw b'o cogo la, basiru b'o cogo la, olu si mukabili tɛ tɔgɔw la. Donc mukabili tɛ tɔgɔ minnu na Ala tɔgɔw la, o de ye asmaw zati ye. Non, ismu sifati ye jumɛn ye? Ismu sifati ye de, o de ye a sifatul amaliya, baara mankutu bɛ fɔ min na. Ala bɛ mankutu ni o fila bɛɛ lajɛlen, baara mankutu, a bɛ mankutu n'o fila bɛɛ ye. I b'a fɔ Ala ma ko muizu, i b'a fɔ a ma fana ko muzilu. Muizu contraire de ye muzilu ye. Ale bɛ dɔ bonya, a bɛ dɔ dɔgɔya fana. Mais Ala ka a bɛ fɔ muzilu ninnu ma ko asmaul jalaliya, muizu ninnu a bɛ fɔ olu ma ko asmaul jamaliya. Baara sifatu bɛ tɔgɔ minnu na, ɔ mais asmaul jamaliya ninnu, olu de lasili ye, parce que asmaul jalaliya ninnu, olu ka laɲini ye de i ka i baara ɲɔgɔn ni jamaliya ye quoi, parce que Ala b'a ka gɛlɛya n'a ka awa ɲangata n'a ka fɛn fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ fɔ kun de ye k'i k'i yɔrɔ majanya a la quoi, i k'i cogo dɔn. N'i ma ɲa don in kɔnɔ da, a b'o s'i ma. Jalaliya ninnu dikun ye an ma yalasa an k'an cɛsiri de, an ka jamaliya ninnu de ɲini. Bari n'a ko denmisɛn ma k'a ka kalan, n'i ma kalan, i bɛ nimisa de. Ɔ tiɲɛ don, n'a ma kalan, a bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ kɛ. Ɔ bon, jamali, e ka laɲini ye a ka kalan de. Hali n'i y'a gosi, e bɛ bisan fa la de, mais e bɛ k'a baara ni jalalu ye. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, i ka laɲini ye jamalu de ye. Mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ se denmisɛn ma wala n'a ɲɔgɔnna ko ka ca, an ka an bɛ zon minɛ, an b'a datugu, an b'a tɔɔrɔ, an b'a nin kɛ a la, a bɛ kun ye dɔrɔn a ka ɲɛ. Voilà, jalaliya ninnu bɛ jamaliya de ɲini quoi. Voilà, n'i y'a ye jalaliya kɔni i baara ɲɔgɔn n'o ye dɔrɔn, o kɔrɔ ye ko awa i ma ku jamaliya kɔnɔna na, u y'i diyagoya sama ni jalaliya ye, a bɛ ten de. Naam, naam. Komi n'a fɔ an ka laɲini tɛ, an sigikun tɛ ka tɔɔrɔ se maa si ma. Ala yɛrɛ fana ma sigi a ka larisi ka cogoya la min ka kan ni Ala ye yalasa a ka tɔɔrɔ se danfɛn ma wala k'a ka fanga jira danfɛn na. A sigikun de ye dɔrɔn ka hinɛ danfɛnw na, ka nɔgɔya kɛ ka taa danfɛnw ma. I y'a faamu? Mais nɔgɔya in kɔnɔna na, ni maa min ma ko o nɔgɔya in kɔnɔ, a b'a essayer k'i sama k'a tɔrɔ nɔgɔya in ma quoi. Voilà, a b'a essayer k'i sama ka na nɔgɔya ma. Dɔw bɛ tasalutu kɛ juguya yɛrɛ kama, ale ta t'o ye quoi. Ale kɔni ta ye dɔrɔn a b'a fɛ de ka nɔgɔya se an bɛɛ ma. Ni min ma sɔn, n'i ye tɔɔrɔ min sɔrɔ, o y'i yɛrɛ ka fɛn ɲininen ye. Voilà, naam, inshallah. N'i ye Ala ka tɔgɔ lajɛ, tɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko o ye sifatu amali de ye. Ala bɛ wele ko sataru, a o y'a tɔgɔ dɔ ye, hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ tɔgɔ dɔn ninnu na. Bon, o satari in, suturalikɛla, bon, o contraire tɛ fɔ fadahu, o tɛ fɔ. Voilà, munna? Ala b'a fɛ de jɔnw ka awa ɲɔgɔn sutura. N'i ye mɔgɔ ye hali kojugu la, i bɛ se k'a ladi dibi la quoi. Voilà, parce que dɔnnikɛlaw ko law takashaftum lama tadafantum. Ni an kun ye ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ tigisitigi, hali an kun tɛ se ka ɲɔgɔn su dɔn. Mɔgɔ dɔw bɛ ko dɔw kɛ, n'i bɔra a kalama, wala mɔgɔ dɔ bɛ ko dɔ kɛ e la, ni e bɔra a kalama, aa, vraiment, i t'a kanu bilen. Bon, o de kosɔn Ala kɛra sataru ye k'an sutura. O sutura in nafa bɛ anw yɛrɛw de kan quoi. Mɔgɔ bɛ kojugu kɛ, i bɛ tuubi ka taa Ala ma, i bɛ segin ka taa Ala ma. Voilà, o la o cogo kelen in de la, a y'an ka kow dogo ɲɔgɔn na. An tɛ ɲɔgɔn ka lahalaya dogolen bɛɛ dɔn. Bon, n'an kun y'o bɛɛ dɔn dɔrɔn, tiɲɛni tun bɛ ɲuman ɲagalen bɔ. N'o kɛra dɔrɔn, tiɲɛni bɛ kɛ, an ka jɛ bɛ gɛlɛya. Tɔgɔ ninnu, an bɛ se ka o kɔrɔ fɔ ko surunya la. Alahu, o ye ismul jalala ye, a bɛ ka na jati de kan. Naam, la ilaha illa huwa, ma foyi tɛ n'ale tɛ. Arahman, ale ye hinɛ lawale masa ye. Arahim, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa don. Alimalik, Ala de ye faama ye. Alikudus, o senuyalen don. Naam, kisi masa de don. Ale de ye alimumin, ale de bɛ maa basigi, k'i hakili sigi ka bɔ siranko ma ani halakiliko ma. Alimuhaimin, ale de ye yengeliba ye, ale de ye masaba ye, maana foyi tɛ se ka se ale ma, a tangalen don, a garantilen don quoi. Jabar, ale ye muntakimu ye, tajuru sarala. Jabaru, a bɛ se ka kɛ sifatu jamali ye, a bɛ se ka kɛ sifatu jalali ye. Munna? Jabaru o dilanlikɛla don. Ni kolo karila, jabaru de b'a kala a tugu. Hali n'i tɛ saloli kilisi dɔn, ni kolo kolo karila yɔrɔ min, i b'i bolo d'a kan yɔrɔ bɛɛ, ya jabaru, ka salon ka jigin. Yanni i ka se salolikɛla ma, i ka kan ka baara fɔlɔfɔlɔ min kɛ, o y'o ye, ya jabaru, ya jabaru. I bɛ Ala wele ni jabaru ye. O jabaru kɔrɔ de ye ko kolotugula, kolotugu masa. Jabaru kɔrɔ bɛ kɛ o ye. A kɔrɔ ye ko jaburul kasir, ni fɛn min karila ka tugu. Naam, mutakabir, o de ye masaba ye. Naam, alkhaliqu, ale de ye dalibaa ye, ale de ye danfɛnw sɔrɔ. Albaru, dali sintibaa don. Musawiru, ale de ye sawuralibaga ye ka plan di. Alghafar, ale de ye yafa caman tigi ye. Kaharu ye karabalibaga ye. Wahabu ye sɔnnikɛlaba ye, garisɛgɛdilaba. Fatahu, dayɛlɛlikɛlaba, dɔnnikɛla, a bɛɛ dɔnbaa, o de ye alimu ye. Alkhabidu, a minɛlibaa don, ale de bɛ niw minɛ. Albasitu, ale de bɛ fɛnsɛli fana kɛ. Alkhafidu, ale de bɛ juguw majigin. Rafiu, ka niw kɔrɔta. Ale de ye bonyanibaa ye, ale de bɛ jugu dɔgɔya fana. Mɛnnikɛla don, yelibaa don, a masa kiiri bɛnnen don. Alhakam, kodɔnna don. Al-adlu, ale de tilennen don, ale de hinɛ ɲɔgɔn masa ye, ale de ye ko dogolen dugulen ye. Latif kɔni, ale fana, ale ka ɲi kosɛbɛ. Ko n y'a fɔ cogo min, a b'a hakili to ale la. Allah latif bɛ ka aya ninnu fara kan. Naam, Alhalim, ale de ye muɲubaa ye, ale de ye masaba ye, yafabaga don, barikadabaga don, ale de ye a masa kɔrɔtalen ye, ale de ye masaba ye, tangalibaa don, balodila don, kɔlɔsilibaa don, kalankɛ don, masa ɲuman don, kɔlɔsilibaga don, jaabilibaga de don, masa yiriwalen don, kiiritigɛla don. Alhakim, a ka kiiri bɛnnen don, kodɔnna don quoi. Alwadudu, yɛrɛ kanu dɔnbaga don, masaba don, ba'isu, cilibaa don, shahidu, seede don, alhaqu, masa sabatilen don, besilibaga don, masa sɛmɛntiyalen don. Mana fana ye sɛmɛntiyali ye, sahibul quwwati alazima. Naam, alwaliyu, ale de ye besilibaa ye ka surun la, ale de ye masa tanunen ye. Ala ale de ko alwaliyul hamid. Naam, almuhsi, ale de ye jatelikɛla ye, a bɛ danfɛn bɛɛ hakɛ dɔn. Almubdi, ale de ye sinsinlibaa ye, laseginnibaa fana don, ɲɛnamayalibaga don, fagalibaa don, ɲɛnama don, masa sɛmɛntiyalen don, jɔlen b'a yɛrɛ ma, sɔrɔlikɛla don, masaba don, masa kelen don, kɛrɛnkɛrɛnni masa don. Dɔw b'a fɔ ko kamanagan masa. Kamanagan masa in, ni maa min m'a faamu, i b'a kɛ komi n'a fɔ o ye kuma jugu wɛrɛ wala o tɛ. Kamanagan masa kɔrɔ de ye n'i kamana ganna, i bɛ masa kɛrɛnkɛrɛn, masa min kɛrɛnkɛrɛn, o ye ale de ye. A kɔrɔ o de ye. Alqadiru, ale de ye sebaga ye, se b'ale. Almuqtadir, ale de ka se danna selen don. Almuqaddim, ale de bɛ mɔgɔ bila ɲɛ, ale de bɛ maa to kɔfɛ fana. Alawal, ale de ye masa fɔlɔ ye, ale de ye masa laban ye, ale de ye masa bangalen ye, ale de ye masa dogolen ye, ale de waali besilibaga ye, ale de kɔrɔtalen don, masa ɲuman don, tuguminabaa don, tajurusalabaa don, yafabaa don, hinɛbaa don. Duwawu dɔ bɛ yan nɔ, lawal lakhiru, a duwawu ka ɲi kosɛbɛ. Tɔgɔ naani ɲɔgɔn, ala kira delila ka fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma, sallallahu alaihi wasallam. Ee, n delila k'a fɔ a ye ko dɔnnikɛla ko ko nin yɛrɛ de ye dugawu fɔlɔfɔlɔ ye, ko adama ka dugawu dugawu fɔlɔfɔlɔ min dira, k'o de ye nin ye: Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Ni juru karilen bɛ maa min kan na, cɛ cɛ, muso, ni juru b'i la, wali juru karilen b'i kan na, i t'a dɔn i b'a sara cogo cogo, walima kunko dɔ b'i da la, a fɔra ko ka kɔɲɔ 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 karaba, denmuso ka kɔɲɔ, foyi t'e bolo. Tiɲɛ na, denmuso kɔni mɛn'e bolo, nka fɛn t'i bolo dɛ. Bon, e dun b'o kɛ cogo di? Kɔɲɔ ye kalo kura ye, foyi t'e bolo, kunko dɔ b'i da la, walima cɛ musoko gɛlɛyar'i ma, wariko de y'a sababu ye, o n'a ɲɔgɔnnaw. N bɛ ka misaliya de di ni ko gɛlɛn bɛ maa min da la, i bɛ nin dugawu in ta, i b'a, awa, i bɛ dugawu in ta, i b'a zikiru, i b'a zikiru kiraw jate la. Allahumma anta al-awwalu qabla kulli shay'in, allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Nin ka ɲi kosɛbɛ. Wari ɲini na, ni dugu jɛ o jɛ, i b'a fɔ. N'i ye sɔgɔma sali, i b'a fɔ. Naam, fanga maralibaa de ye Ala ye, kalankɛya masa de ye Ala ye, ani ɲumanya masa tilennen dɔn, kafulibaa dɔn, kaaribaa dɔn, ale de bɛ mɔgɔ la kaari, kumatiyalibaa dɔn, maana ale bɛ dar ma maana dar. Naam, dar khaliq dur naf, tɔɔrɔ dalibaa don, o fana n'a yɔrɔ don, an-nafi, nafalibaa don, nur, nɔɔrɔ masa don, hadi, kanalibaa don, badi, danfɛn sinsinlibaa don, tolibaa don, alwarisu, tiɲɛtabaga don, masa kananen don, sabalibaa don, ka sabali ka bon. Mɔgɔ bɛ nin tɔɔrɔ si bɛɛ lajɛlen kɛ la, u bɛ fɛnw danbe, denw danbe ka taa mana ɲɔgɔn na, nka a bɛ sabali. Bisimilayi, kana bangali kɛ n'i ka sali ye, n'o y'i ka kalan ye. Ni filankafoya min, u bɛna tɔɔrɔ s'i ma, u bɛ neni, u bɛ n'i ka kalan neni. O kosɔn i b'i ka kalan majigin. Wala tukhafit, kana dogoli kɛ biha, n'a ye, kana dogo ala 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 niw fana la. A ka di minnu ye, n'o b'a fɛ k'a mɛn, i ka a to olu k'a mɛn. Nin kuma in nafa ka bon kosɛbɛ. Ka fɛn ban, ka fɛn ka diyagoya lase maaw ma, maa minnu mako t'a la. Tiɲɛ yɛrɛ la, an b'a kɛ, nka cɛ man ɲi. Awɔ, an b'a kɛ, nka cɛ man ɲi, surtout fiqh masala ninnu. An bɛ micro ta, an bɛ kulo fo dugu bɛɛ k'a mɛn de. Mais dugu bɛɛ sigi kun tɛ ka wajuli lamɛnni ye dɛ. Kalankɛla ka baara t'o ye dɛ. An man k'a kɛ quoi. An b'a kɛ dɛ, nka ni dɔn baara don, ani tiɲɛ tɛ kelen. Ka micro ta, e de bɛna wajuli kɛ. I bɛna wajuli kɛ ni min ye, i ka faamuya dan, i bɛna kuma n'o de ye. Faamuya dɔ bɛ e ta in tun fɛ, i bɛna kuma ni fiqh masala min ye, a bɛ se ka kɛ dɔ ka faamuya tɛ o yɛrɛ ye quoi. Donc a bɛ micro ta, i bɛ kulo mɔgɔw kunna ka mɔgɔw déranger quoi. I bɛ junubu min sɔrɔ, i t'a ɲɔgɔn baraji sɔrɔ. Tiɲɛ ko tɛ. I b'a dan i ka i bɛ kɛnɛ min na quoi, minnu y'a kanu ka na lamɛn, i bɛ n'a ka di minnu ye, n'u y'a ɲini i fɛ, n'a tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ, o baasi t'a la. Wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha, kana pɛrɛn ka taa mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ n'a ye, kana jigin minnu fana sigikun ye a ye, olu fana kana ka dɛsɛ k'a mɛn. Voilà, nin bɛ baara bɛɛ lajɛlen na. O de kosɔn minnu bɛ hali kasarada yɔrɔ ninnu, fɛn ninnu, anw y'a wajibiya nin baffle ninnu, an k'a dan wajuliw dan kasara fɔ ninnu, an k'a dan o ma. A ka dan baffle, o dan ye kɛnɛ ye, mais a man ka kɛ pavier ye ka taa mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ. O cɛ man ɲi, a yɛrɛ dabɔkun t'o ye. Baara o baara, n'i y'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ n'a ye dɔrɔn, i b'a ye, i b'a lajɛ ka fu siri a la, o de ka ɲi. I y'a dɔn, dununfɔlaw kɔni tɛ, aw man ka min yɛrɛ kɛ, aw bɛ tila k'a gidiw gidiw ka dugu bɛ. A fɔra ko dugu ye silamɛ dugu ye, sitanɛ dunun bɛ ka fɔ dugu fan bɛɛ tulo b'a la. O ye ka mɔgɔw maloya de. Denmisɛnw ka lajɛ ka fu siri o la quoi. A b'a ka dunun da a ka fa ye ma, a banna. Mais a bɛ dunun fɔ fo bɛɛ k'a mɛn dugu kɔnɔ, o bɛ c'est pas la peine, o man ɲi. Naam, i ka sira ɲini bangali ni dogoli cɛ. A fɔ tanu bɛ Ala ye, Ala min n'a ma den sɔmina, jɛɲɔgɔn ma kɛ Ala in bolo fanga la, uluhiyati, ayi, jɛɲɔgɔn foyi t'a ye. A ma surun tɛ yen nɔ k'o ye Ala dɛmɛ ka baara dɔ kɛ, a mɔgɔ jan tɛ yen k'o ye Ala dɛmɛ ka baara dɔ kɛ. Ala jɔn foyi tɛ fo maa si tɛ yen, danfɛn foyi tɛ ko ni Ala bɛ min kɛ ko a b'a sara a tigi la. Ayi, Ala kelen de y'a ka ko kɛbaa ye. Naam, waliyan bɛsilibaa ma kɛ Ala bolo ko o b'a dɛmɛ a ka ko la. Ayi, dɔgɔ k'a fɔ k'a ka dɔgɔ de k'o kosɔn k'a b'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye, o tɛ yen. I k'a bonya takbiran bonyali la. Nin a fɔ nin ko ayatul iz, nin aya in nin nafa ka bon kosɛbɛ. Naam. Suratul Kahfi. Naam. Makkiyatun. Hakaza yɔrɔ la هذا آخر ما كملت به تفسير القرآن الكريم الذي ألفه الشيخ الإمام العالم العلامة المحقق جلال الدين المحلي الشافعي رضي الله، ولا أفرغت من فيه جهدي وبذلت فكري فيه. Jaladdin Suyuti ale de ye tafsiri in dafa. Sisan an bɛna don min na, o ye Jaladdin Mahali, o y'ale ka tafsiri ye.